ne dalen tun b'an ka jamana sebaya la hali u kelen ka carton rouge ta wa samaw bɛ taa fo final la. Ibarunkaw ka ntolatan min ka di an ye kosɛbɛ ntolatanko in n bɛ k'o de jira an na kabini 8e de finale la. Ne nisɔndiyara kosɛbɛ nin waati in na nka ne ta dogo i la ntolatan in daminɛ na ne tun degunna tiɲɛ na nka jateminɛ degun tun don wa ne b'a fɔ aw ye nin waati in na hali n'a fɔra ne ye ko ne bamuso min sara n'a seginna ka na diɲɛ kɔnɔ ne b'a fɔ a ye a ka n kɔnɔ dɔɔni n bɛ samaw ka sebaya ɲɛnajɛ kɛ fɔlɔ. Ntolatan in tun gɛlɛyara an tun ma da la k'an bɛ se sɔrɔ nka an bɛ barika da Ala ye an ka dugawu kosɔn samaw y'a la nisɔndiya an bɛ barika da Ala ye tiɲɛ na an nisɔndiyalen don. An ye se min sɔrɔ a y'an kabako an tun ma da la a bɛ mɔgɔw kabakoya samaw y'a la nisɔndiya kuma t'an bolo ka fɔ tugun bawo an nisɔndiyara wa an bɛ ɲɛnajɛ kɛ fo an dan. An dalen tun bɛ se sɔrɔli dɔrɔn de la bawo an tun b'a dɔn kabini san 1900 fo kana se bi ma an bɛ se sɔrɔ Mali kan tuma bɛɛ hali ni Mali tun ye cɛlu 70 ni 0 sɔrɔ a laban na an bɛ se sɔrɔ ntolatanw y'an degun nka sisan an bɛ yɔrɔ min n ye n yɛrɛ sɔrɔ.